Yukhbiru ta'ala anna awliya'ahu humul ladhina amanu wa kanu yattaqun. Ala bɛna an kibaruya masa min kɔrɔtalen don ko ale Ala ka waliju, ale Ala ka bisiɲɔgɔnw, ko o ye de minnu ye muminuw ye, u bɛ siran Ala ɲɛ. Kama fassarahum wa rabbuhum, waliju a bɛna faranfasiya waliju, walijiya tɛ ko wɛrɛ ye o, Ala yɛrɛ ye walijiya tafsiri min na, min ye kuranna kɔnɔ de, walijiya ye o de. Kama fassarahum rabbuhum, waliji yɛrɛ min ye mumini ye, a bɛ siran Ala ɲɛ komi u tigi Ala yɛrɛ y'u u tafsiri k'u kɛ mun ye min ye. Fa kullu man kana taqiya kana lillahi waliya, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ siran Ala ɲɛ, Ala ka waliju de ye. Ala ko ala inna awliya Allah, Ala ko Ala ka waliju la khawf alayhim, qiyama do siranya t'u ye qiyama kɛnɛ kan, wala hum yahjanun, u ye baara minnu fana kɛ ka tɛmɛ u ka diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ, u tɛ nimisa u ka baara kɛtaw la, parce que u kɛra ɲumanw de. Wala hum yahjanuna de fana, u ye denbaya minnu tɔ u kɔfɛ diɲɛ kɔnɔ, Ala t'u dusu kasi u ka denbaya la, fo Ala ka mɔgɔw dɔ kɔlɔ minnu b'u u ka denbaya ka kow ɲɛnabɔ u kɔfɛ. Mais waliju ye jɔn ye? Ala yɛrɛ bɛna a fɔ an ye. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. Ni Ala ko Ala ka waliju la khawfa alayhim wa lahum yahzanun, la khawfa alayhim fima yastaqbilunahu min ahwali al-akhirati, siranya t'u ye u bɛna min kunbɛ ɲɔgɔnya lagara, siranya t'u ye lagara, jɔrɔ t'u ye lagara, lagara siranya t'olu sɔrɔ. Wala hum yahzanuna ala ma wara'ahum fi dunya, u tɛ dusu kasi fana, u ye minnu to u kɔfɛ diɲɛ kɔnɔ fana, u tɛ dusu kasi olu fana la. Qala khayru wahidu min as-salafi awliya illah alladhina ija'u zukira Allah. Salafu ko hari mɔgɔ kelen tɛ ko Ala ka waliju ye jɔnw ye, ko mɔgɔw don n'u y'u ye yɔrɔ yɔrɔ u bɛ Ala kosuma la, n'u tɛ Ala ka kuranna kan ka kalan, i b'a sɔrɔ i bɛ jikiri dɔ, i bɛ Ala kosuma la. Ayiwa, Ala ko alladhina amanu, waliju ye jɔn ye? Minnu olu de don minnu limana ni Ala ye, limaniya jɔn se wɔɔrɔ, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadari khairihi wa sharrihi. Ala ka waliju filɛ, limaniya jɔnse wɔɔrɔ min filɛ nin ye, dara nin bɛɛ la. Kɛlɛ filanan, wa kanu yattaqun, u tun bɛ siran Ala ɲɛ fana. Ala ye fɛn o fɛn wajibu kan, u b'a kɛ. Ala ye fɛn o fɛn haramuya kan, u b'a to yen. Ala ka waliju filɛ. O de y'a to ko alwaliyu huwa almuminu attaqiyun alalimu billahi ta'ala almu'ajjibu ala tatihi almukhlis fi ibadatihi. Ala ka waliju filɛ, huwa almumin, mumini, attaqiyu, Ala ɲɛsiranyabaga, alalimu billahi ta'ala, min bɛ Ala dɔn, almu'ajjabu ala tatihi, a dumalen bɛ Ala bato la wagati bɛɛ, almukhlisu fi ibadatihi, a b'a ka bato bɛɛ kalasi Ala ye. Ni mankutu duuru nin de tɔgɔ ye ko wali, Ala ka waliju. Mumini a bɛ siran Ala ɲɛ, a bɛ Ala dɔn wagati bɛɛ, a bɛ Ala bato la, a b'a ka bato bɛɛ kalasi Ala ye. A t'a fɛ yɛrɛ a ka bato mɔgɔ ka bɔ a kalama, mɔgɔ k'a ye yɛrɛ. Ninnu de Ala ka walijuw ye. Ɔ n balimaw, walijuya tiɲɛ tɛ dɛ, walijuya tɛ tiɲɛ ye. Walijuya tɛ jamu ko la, walijuya fana a tɛ muso ko la, a tɛ cɛ ko la, a tɛ denmisɛnninya la, a tɛ makɔrɔbaya la, a tɛ jɔnya la, a tɛ hɔrɔnya la. Nin bɛɛ bɛ se ka Ala kɛ Ala ka waliju ye. Jamu ko t'a la koyi, kabila ko tɛ walijuya ye, bɔnsɔn ko tɛ walijuya ye, muso ko ni cɛ ko tɛ walijuya la, jɔn ko ni hɔrɔnya ko tɛ walijuya la. Walijuya yɛrɛ dɔrɔn ko mumini Ala ɲɛsiranyabaga. O de y'a to a nana hadisa dɔ la, ciden ko ala inna ala abi talibi, a ko abi talibi ka bɔnsɔn, ala inna ala abi fulana, karisa ka bɔnsɔn, laysu li bi awliya, ninnu tɛ ne ka bisiɲɔgɔnw de. Innama waliya Allah wa salihul mu'minin. Ciden ka ko ale ka bisiɲɔgɔn ye, o ye Ala de ani mumini ɲuman bɛɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ bɔ a yɛrɛ jate anw ka farafinna yan ko ale ye waliju, a bɛɛ bɛ taa a yɛrɛ da ka taa a ka bɔnsɔnya n'a ka kabila ka taa da ciden de la, ko olu ye ciden ka bɔnsɔnw ye. Ciden ko ale ka bɔnsɔnw tɛ bɛɛ ye wa, hali ciden yɛrɛ bɔra mɔgɔ minnu na, Abi Talibi ka bɔnsɔn, karisa ka bɔnsɔn, a ko olu tɛ olu tɛ ale ka bisiɲɔgɔn dɛ, ale ka bisiɲɔgɔn ye Ala de ye, wa salihul mu'minin, ani mumini ɲuman bɛɛ. Mɔgɔ mɔgɔ ye mumini ɲuman ye, e de ye ni ciden ka musurunyamɔgɔ ye, e de ye ciden ka bisiɲɔgɔn ye. I ka bɔ ciden yɛrɛ la, n'i kɛra fasigi, fajiri, kafiri ye, ni ciden tɛ foyi la, i n'a tɛ foyi la. Donc ahali sunna wal jamaa u ma walijuya nakaliya dɛ, walijuya bɛɛ mais jɔn don Ala ɲɛsiranyabaga. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ siran Ala ɲɛ, a bɛɛ Ala ka waliju, silamɛ bɛɛ Ala ka waliju. Mais a ka Ala ɲɛsiranyaw a n'a ka limaniyaw bɛ ɲɔgɔn ye cogo min, a ka walijuya n'a ka masurunya ka taa Ala ma, u bɛ ɲɔgɔn ye o cogo kelen de la. Sinon mumina Ala ɲɛsiranya bɛ waliju, bɔnsɔnya tɛ o, bɔnsɔn ko tɛ, muso ko tɛ, cɛ ko tɛ. Mariyama tɛ Ala ka waliju ya, muso don, n ko Ala yɛrɛ karama ni bonya k'a ye. Suratul Kahfu kɔnɔ, Ala ye kabakow k'a ye, kabako minnu tɛ hadamadenw ka dɔnni kɔnɔ, u b'a fɔ o de ma karamatul awliya. Ala y'o kɛ Mariyama ye. Ayiwa, bɔnsɔnya tɛ walijuya ye. Nuha ye waliju ɲɛma de ye, ciden de don, a den kɛra kafiri, a den kɛra kafiri. A don nabi ɲumanw, umrata Nuhu, umrata Lut. Lut ye Ala ka waliju de ye, mais a muso tun kɛra kafiri, a muso tun kɛra kafiri. Nuhu ye Ala ka waliju de ye, a muso tun kɛra kafiri, umrata Nuhu. Firawuna ye kafiri de ye, a ka muso Asiya Ala ka waliju de don, Ala ka waliju muso de don. Walijuya tɛ bɔnsɔnya dɛ, u bɛ mɔgɔ tilo tigɛ min na yan, olu yɛrɛ n'aw dun, u denw n'aw dun, u mɔdenw n'aw dun, u tilomasamaw n'aw dun, ko waliju. Waliju tɛ bɛ o la, e fa ma kɛ waliju, mɔgɔ, e mɔgɔ fɔlɔ ma kɛ waliju ye, e den tɛ se ka kɛ waliju ye, e bɔnsɔn si tɛ se ka kɛ waliju ye. Bada olu de b'aw muga ko olu ye walijuw ye. Walijuya tɛ danbe ni bɔnsɔn ko ye dɛ. E min yɛrɛ bɛ taa kolonkolon ale kɔrɔ, ni tun kɛra mumini ye ka siran Ala ɲɛ, Ala ka waliju de ye. Waliju ye mumini de ye, Ala ɲɛ siranyabaga. Ayiwa, hadisa dɔ bɛ yen, o ye Ala ka waliju, Ala yɛrɛ ye waliju mankutu fɔ. Inna Allaha qala, hadisul qudsiya kɔnɔ, Ala ko man aada li waliyan faqad azantuhu bil harbi. Ala ko ni Ala ka waliju, ni Ala ka mɔgɔ ɲuman, ni mɔgɔ o mɔgɔ y'o kɔ, ni Ala y'i ladɔnniya ko i ni ne Ala yɛrɛ bɛ kɛlɛ la. Mais a nana faranfasiya jumɛn kɛ? A ko o ma taharraba ilayya abudi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradatu alayhi, mimma aftaradatu alayhi. A ko jɔn tɛ foyi kɛ k'i yɛrɛ gɛrɛ ne Ala la min ka di ye ka tɛmɛ n ye farida minnu bili ka fɔlɔ. Waliju mankutu bɛ kɛ mun ye? Ka Ala ka faridaw di. Ala ka waliju bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, i b'a sɔrɔ Ala ka faridaw ka gɛlɛn a ma. Farida fɔlɔ ye tawhidi de ye, a b'o ɲata ɲɛma. Salli farida, farida minnu b'a ka salli, a b'o nata ɲɛma. Jaka minnu ye farida ye, a b'u bɛɛ bɔ. Jɔn tɛ foyi kɛ, bato si kɛ min b'i gɛrɛ ne Ala la, min ka di n ye ka tɛmɛ n ye bato minnu k'i ka farida ye. An ka jamana minnu na, u b'a fɔ minnu ye waliju, a y'u lajɛ Ala ka faridaw la kɛ. Waliju jumɛn bɛ jamana ninnu kɔnɔ ko a ye ara ɲɛ a da la ko a bɛ jakatila kɛ? Nafolo t'u bolo wa? A n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ alikaba kɔrɔ k'u bɛ tawafu la wa? K'u taara hiju farida di wa? A y'o ye wa? Ala ka waliju bɛ kɛ farida dibaga de ye fɔlɔ. Ala ka faridaw a k'olu matarafa fɔlɔ k'u di a cogo la. O kɔfɛ Ala ko o ma yajalu abudi yataharrabu ilayya bin nawafili hatta ahibbahu. A ko faridaw kɔfɛ ni Ala ka jɔn tɛ wuli n'a b'a a yɛrɛ gɛrɛ ne la ni nafilaw ye fo ne Ala b'a kanu. Nafila sarakati bɔ, nafila saliw, nafila so, n'u ko fɛn o fɛn ni sunna de fɛn kanunen dɔ don, i bɛ Ala ka waliju ye a b'o kɛ dɛ. Waliju mankutu filanan faridaw kɔfɛ nafilaw ka sɔrɔ u bolo. A y'u lajɛ kɛ, a dɔw yaala hari jamasaliyɔrɔ la misiri la, u b'a fɔ minnu ma waliju, an n'u delila ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamasaliyɔrɔ jumɛn na? An n'u delila ka ɲɔgɔn sɔrɔ juma jumɛn na k'u taara juma saliyɔrɔ la? Hadamaden bɛ se ka kɛ waliju ye cogo di? E t'a kɛ k'Ala ka faridaw di janko nafilaw. Waliju mankutu filanan faridaw kɔfɛ a bɛ kɛ nafila dibaga de ye ka taa Ala ma. Awa Ala ko n'i kɛra nafila dibaga ye ko ale Ala b'i kanu. Fa ija hababtuhu, Ala ko ni ale Ala y'a ka jɔn kanu, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubshiru bihi wa yadahu allati yubsitu bihi wa rijlahu allati yamsi biha. Awa Ala ko ni ale y'i kanu, ale y'a ka jɔn min kanu nin cogo ka faridaw nana a cogo la, nafilaw a y'a yɛrɛ gɛrɛ ne la ni nafilaw ye, ni Ala b'o tigilamɔgɔ kanu, ni n ye mɔgɔ min kanu fana, n ka jɔn min kanu, ni Ala b'a kɛ a tilow ye. A bɛ mɛnni kɛ ni tilo minnu ye, ni Ala bɛ kɛ a ɲɛw ye, a bɛ yeli kɛ ni ɲɛ minnu ye, ni Ala bɛ kɛ a bolo ye, a bɛ minɛli kɛ ni bolo min ye, ni Ala bɛ kɛ a senw ye, a bɛ taama ni sen min ye. Maana Ala bɛ i tilow kɔlɔsi ye, e tɛ sɔn ka haramu lamɛn. Ala bɛ e ɲɛw kɔlɔsi ye, e tɛ sɔn ka haramu lajɛ n'u ye. Ala bɛ e bolow kɔlɔsi k'u tanga u ye, i tɛ sɔn ka haramu minɛ n'u ye. Ala bɛ e senw kɔlɔsi ye, i tɛ sɔn ka taama ni senw ye ka taa lakota yɔrɔ la. Wa in salani la utiyannahu. Awa nin jɔn sugu n'a ye ne Ala deli n b'a sɔn. Wala in asta'adhani la ujiyannahu. Nin jɔn sugu n'a ye tanga ɲini ne Ala fɛ, n b'a tanga. Ma taraddaditu anni shay ana fa'iluhu taraddudi an nafsil mu'min. Ala ko ale ma foyi kɛ n'a bɛ takana sage k'a kɛ la fo mumini nin bɔlen. Yakrahu al-mauta wa ana akrahu masa'atahu. Mumini filɛ a t'a fɛ a nin ka bɔ a ka sa, ni Ala fana t'a fɛ ka mumini nisɔngoya. Bon n b'a fɛ ka don arijanna min fana kɔnɔ arijanna, n b'a fɛ ka nɛɛma min d'a ma lagara, o fana tɛ se ka kɛ fo a ka sa. Donc n balima waliju filɛ, Sɛkulisila bun Tɛmiya ko a ko Ala ka hadisul kudisiya min ye walijuya ka waliji ɲɛfɔ aw ye ka fara aya kan, nin ye ni hadisa ye. I y'a dɔn aya ko mumini Ala ɲɛsiranyabaga. Hadisa in y'a yira min bɛ faridaw nati ka nafilaw nati. Waliju ye ninnu de ye n balimaw. Mais i sigi mɔgɔw bɛna sujuru de bi e yɛrɛ k'i fara Ala kan, k'i e yɛrɛ kɛ Ala ye, i bɛ bato. Faradaw tɛ di a ɲɛ ma, nafilaw tɛ di, k'i yɛrɛ kɛ ko min ye bato kow ni ko Ala tɛ olu minɛ ni junubu ye, ko Ala ka farada tɛ olu kan. Awa a bɛ sufi waliju minnu filɛ nin ye, waliju sugu minnu filɛ nin ye jamana ninnu kɔnɔ, a b'u ka akida kɔnɔ ko olu ka titiri bɛ hari cidenw ni nabiɲumanw kan. O b'u ka bayitu dɔ la ko magamu nabuwatin fi barijaqi. Fuwayhi rasuli wa duna waliyi tin ko nabi ɲumanya ko ale bɛ camancɛ de la ko nabi ɲuman filɛ ko a titiri bɛ cidenw sanfɛ komi a bɛ walijuw kɔrɔ o sufuw bolo olu bolo ko nabi ɲuman ka fisa ciden ye ko parce que ciden o bɛ komi o cira mɔgɔw ma o bɛ mɔgɔw ka baara kɛ komi nabi ɲuman wahu bɛ ci a ma o sigilen don o tɛ baara kɛ mɔgɔ ye o de y'a to olu bolo ko nabi ɲuman de ka fisa ciden ye bon ko nabi ɲumanya bɛ camancɛ de la ko nabi ɲuman ko a bɛ ciden sanfɛ komi a bɛ waliju fana kɔrɔ bon o kɔrɔ ye mun ye olu bolo ni nabi ɲuman ka fisa ciden ye bon mais a bɛ waliju fana kɔrɔ o ka fisa ciden ye ou ma fisa ciden ye olu bolo ka fisa ciden ye e m'a ye minnu b'u nɔfɛ bon olu yɛrɛ bɛ sira ka dɔw fɔ u b'a dɔn u ka nalumaw dɔ da u b'a fɔ ko karisa ka fisa Ala ka nabi ɲuman bɛɛ ye a ka fisa ciden bɛɛ ye an n'a bɔra yɔrɔ dɔ de la o olu yɛrɛ de tɛ se k'u da bɔ a kɔrɔ mais f'o k'a dɔn naloma dɔ da ka taa fɔ a b'u bolo don ka kitabu kɔnɔ dɛ maqamu nabuwatin fi barjaqi fuwayhi rasul wa duna nabi ko nabi ɲumanw ni cidenw bɛɛ bɛ olu kɔrɔ dɛ la hawla wala quwwata illa billah donc n balima Ala ka waliju ye Ala ɲɛsiranyabaga de ye min bɛ siran Ala ɲɛ o de ye waliju ye ciden tɛmɛnen kɔfɛ walijuw ka ɲɛma bɛɛ ye Abubakar Sidiki de mais waliju karama bɛ k'a ye min bɛ kɛ cidenw ye n'a bɛ bɔ hadamadenw ka laada dɔnnen kɔnɔ kabako minnu bɛ kɛ cidenw ye ni hadamadenw ka laada la nin tɛ se ka kɛ ni Ala b'a ɲɔgɔnna kɛ cidenw ye u b'a fɔ cidenw ta ma ali aya ou bien mu'jiza o ye cidenw ta ye min bɛ kɛ Ala ka mɔgɔ ɲumanw ye u b'a fɔ al karama karamatul awliya komi tuma min tin nana Mariyamu ma tamaro jujala Ala ko a k'o de yigiyigi tamaro den kɛnɛma de binna ka bɔ a la ani o yɔrɔnin na ka kɔ boli a kɔrɔ ko a ko min u b'a fɔ ni a mu'jiza k'a to Jakariya ka mihirabi la yiridenw dɔ bɛ n'a ma ye o yiridenw tɛ sɔrɔ dugu yɛrɛ kɔnɔ bonya de Ala y'a kɛ Mariyamu u b'a fɔ nin ma karamatil awliya n'i ye Sehu Sila Bontɛmi a ye kitabu dɔ dilan nin fana kan a nafalen don kosɛbɛ al-furqan bayna awliya rahman wa awliya shaitan ko faranfansiya min bɛ Ala ka walijuw ni sɛtanɛ ka walijuw ni ɲɔgɔn cɛ bon n balima k'a dɔn fana walijuw ye fila de Ala ka walijuw bɛ sɛtanɛ ka walijuw bɛ waliju sugu minnu bɛ Afiriki yan a caman ye sɛtanɛ waliju de ye Ala ka walijuw bɛ sɛtanɛ ka walijuw bɛ dɛ wa inna shaytana la yuhuna ila awliyaihim Ala ko sɛtanɛ bɛ wahawu ci a ka walijuw ma dɛ Ala ka walijuw bɛ sɛtanɛ ka waliju de a filɛ ye ala inna awliya Allah Ala ka waliju bɛ sɛtanɛ ka walijuw bɛ ayiwa Ala ka waliju ye de mumini Ala ɲɛsiranyabaga min bɛ Ala ka faridaw di a b'a yɛrɛ gɛrɛ Ala ma ni nafilaw ye et puis Ala ka waliju karama ni bonya min bɛ kɛ ale ye a b'a dogo de a t'a fɛ mɔgɔ ka bɔ a kalama o ye Ala ka waliju ye mais waliju sugu minnu b'an bolo olu yɛrɛ bɛ nkalon dɔ de tigɛ ani tugubagaw bɛ nkalon dɔ de tigɛ ko kabako dɔ kɛra ye Ala de kabako dɔ k'a ye k'a fɔ a bɛ nkalon pour k'u yɛrɛ bange k'u yɛrɛ yira janko ni min kɔni kɛr'i ye sɛtanɛ ko min kɔni kɛr'i ye o mɛnɛ hali min ma k'u ye u bɛ nkalon de tigɛ k'a da u yɛrɛ la mais Ala ka waliju t'o cogo la Ala ka waliju b'a ka ko bɛɛ dogo de a b'ale b'a dusukun kalasi de ni hali ni Ala ye bonya ni karama min k'a ye a t'a fɔ a ka bɔ kɛnɛ ma Ummu Ayimana Ala ka waliju muso don a ciden yɛrɛ delila k'a sin min tuma min ale muso kelen de hijira kɛ ka bɔ Maka ka taa Madina a y'a sɔrɔ a suntɔ dɔ fana o y'a sɔrɔ tilemafɛla de don tilema dɛrɛndɛrɛ de don minɔgɔ y'a minɛ sira la a tora dɔɔni de minɔgɔ ka se ka faga mais tuma min a ka suntigi wagati sera ji t'a bolo minɔgɔ fana b'a la ale bɛ bɔ min kalama a b'a ka ɲaamɛ kan a tilo bɛ ji kusukusu kan dɔ la sanfɛ a y'a kun kɔrɔta ten a ɲɛ bɛ jurufure dɔw la ka bɔ sanfɛ. A falen ji la, a y'a da waga ten, jurufilen in gɛrɛla a da la, a bɛ to ka tonni tonni a da kɔnɔ fo da fara, a y'o kunu. A sagɛ ka da waga, jurufilen in nana gɛrɛ a la tuguni ka tonni tonni da kɔnɔ fo da fara, a y'a kunu, jurufilen in taara sanfɛ tuguni. A tora k'a kɛ o cogo de la f'a kɔnɔ fara ji la tewu. Jurufilen in tununna a la. Ayiwa, fo ka taa Umu Ayimana sa, minnɔgɔ ma minɛ. O bɛ alikitabu alfurqanu bayna awliya wa awliya rahman, bayna awliya rahman wa awliya shaitan, a b'o kɔnɔ. Sɛku Islam Ibn Taymiya b'a caman caman fɔ ni mɔgɔ min taara ta seyibaw, tabiinaw, tabi tabiinaw, nin karama ni nin bonya ɲɔgɔnna caman, a kɛra caman ye. U b'a fɔ o ma karamatul awliya, sunnamɔgɔw m'o nakariya. Mais différence, faranfansiya jumɛn bɛ yen ni kabako kɛra Ala ka waliju ye ani kabako kɛra sɛtanɛ ka waliju ye? U bɛ dɔn cogo di ko nin ye Ala ka waliju, nin ye sɛtanɛ ka waliju ye? Imamu Safi ko rahimahullah, a ko n'a ye mɔgɔ ye a sigira ji kan, ou bien a taamana ji kan, ou bien a panna san ni dugu cɛ, a ko a kana fɔ ko mɔgɔ ɲuman dɔ fɔlɔ dɛ, a kana fɔ Ala ka waliju fɔlɔ dɛ. A ko a tigi ka kuma fɔtaw a n'a ka kɛta, a y'u yira Kurana ni sunna ma ni ciden ka taabolo. N'a ka fɔtaw n'a ka kɛtaw ni Kurana ni sunna ye ɲɔgɔn ta ciden ka taabolo kan, bon, a k'a dɔn nin ye taama min kɛ ji kan, a ye panni min kɛ, Ala ka bonya dɔ y'a k'a ye. Mais n'a ye a tigi ka kuma fɔtaw n'a ka kɛtaw n'a n'u ni Kurana ni harisa yira ɲɔgɔn na, u ma ɲɔgɔn ta, sɛtanɛ ka waliju de don. A ye panni min kɛ, sɛtanɛ de panna n'a ye. A ye taama min kɛ ji kan, sɛtanɛ de don. A ye sigi min kɛ ji kan, sɛtanɛ de don. Ala ko tɛ. U bɛ bɔ ɲɔgɔn na nin cogo de la, n balimaw. Mais u feerela mɔgɔ caman na dɛ. Jamanadenw, n'a ma jate minɛ, a ka kunu dɔɔni. N'a ma hakili sɔrɔ joona, a ka kunu dɔɔni. A ka Kuranna kalan kalancogo ɲuman na dɔɔni, ka tawusiriw kalan, a ka gɛrɛ hadisaw la, a k'u kalan dɔɔni. U mɛnna aw muguni la dɛ. Waliju tɛ bɔ aw la, waliju tɛ bɔ aw bɔnso la. Olu de n'u ka tilimasamaw de bɛ kɛ waliju ye dɔrɔn. San 15 den, e bi segin to, san bi segin to, e bɛ t'i ewa i kun bila o de kɔrɔ ko ba awa awa a tɛgɛ da i kun kan, ka tɛgɛ da i disi kan, ko ale bɛ hɛrɛ di e ma. E masakɛ tɔ, e bɛ t'i kun biri nin de kɔrɔ, ko n'a ma a tɛgɛ da i kun na ka dugawu kɛ, ko e tɛ peresidanya sɔrɔ. Ale yɛrɛ tɛ peresidanya fɛ yan, a bɛ peresidanya fɛ yen o, a t'a sɔrɔ dɛ. N'o b'a fɔ ne ka palasi, ne bɛ palasi min na, ne tɛ o fasonya fɛn si kan, a ma sɔrɔ dɛ. E mɔgɔ min yɛrɛ bɛ sigi ka waso ko ne ka jama bɛ fan bɛɛ, ne ka jama ka ca ni bɛɛ ye, ni ne ko ewa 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 jamana in sisan fɛn o fɛn ka kɛ, o de b'a kɛ, bɛɛ bɛ mɔgɔ bayirigaw de bɛ ne lamɛn, mɔgɔ bayirigaw de bɛ ne ka kuma lamɛn ka baara kɛ n'a ye. Mɔgɔ min b'a waso ni o ye, ka waso ni jama ye, o bɛ peresidanya de sɔrɔ n'a bɛ ba la. A ma sɔrɔ de o, o bɛ se ka e ka ye cogo di? Qul allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasau wa tanzi'ul mulka mimman tasau wa tu'izzu man tasau wa tujillu man tasau biyadikal khair. Nin fɔra Kuranɛ kɔnɔ. Ala ko cida fo n tigi Ala masakɛw bɛɛ ka marabaga, e Ala de bɛ marali ta k'a di mɔgɔ ma min n'a y'i diya ka marali d'a ma. E de bɛ marali bɔsi mɔgɔ ma n'a y'i diya ka marali bɔs'a ma. E de bɛ mɔgɔ kɔrɔta ka bonya n'a y'i diya ka mɔgɔ min kɔrɔta ka bonya. E de bɛ mɔgɔ dɔgɔya n'a y'i diya ka mɔgɔ min dɔgɔya. Biyadikal khair, hɛrɛ bɛɛ bɛ Ala de tɛgɛ la. Ala de bɛ mɔgɔ kɛ masakɛ ye. A ye Ala deli a la a k'aw kɛ masakɛ ye. Ni yɛrɛ maralen de don, marafɛn bɛ se ka mun kɛ? Ale yɛrɛ jɔn de, a maralen de don, Ala ka jɔn de don, a maralen de bɛ Ala bolo. Ale bɛ se ka mun kɛ ni Ala ma sɔn min na? Ala de bɛ mɔgɔ kɛ marabaga ye k'i kɛ peresidanya ye. Ala de ye masa ye n'a bɛ peresidanya bɔsi mɔgɔ la. Ala de ye masa ye n'a bɛ bonya k'i kɔrɔta. Ala de ye masa ye n'a bɛ dɔgɔya. Hɛrɛ bɛɛ bɛ Ala de bolo. A ye hɛrɛw ɲini Ala fɛ. Fɛn tɛ ninnu bolo. Mun ni e tɛ se ka kɛ ka jamana mara fo i ka taa ɲɔngiri ka taa sonsɔrɔ ninnu de kɔrɔ? Ni e nana jamana mara, e bɛ se ka jamana mara k'a kɛ cogo di? E yɛrɛ ma da Ala la fɔlɔ. Ala tɛ e yɛrɛ bolo fɔlɔ. E yɛrɛ ɲana mɔgɔ dɔ de ye e kɛ fɛn ye. E bɛ se ka hakilina ɲuman sɔrɔ cogo di ka jamana dire k'o tigi to jamana kɔnɔ n'a ma sɔn min na. Ala k'an ka jamana bɔ bolo la dɛ. Mais ko an bɛna bɔ bolo la, an tɛ bɔ bolo la to ten. Wa n'an ma tawhidi de faamu, an tɛ bɔ bolo la koyi. N'an ma tawhidi de faamu ka da Ala la, ka kow bɛɛ di Ala ma, ka kow bɔ danfɛnw bolo k'u di Ala ma, n'an m'o de kɛ jamana in kɔnɔ, an tɛ bɔ bolo la koyi. Donc n balima walijiya filɛ, ko minnu b'an ka jamana kɔnɔ, dɔw b'u kan to yɛrɛ, n ko dɔw ka ɛwa u b'u ka san yɛlɛma feti ni fɛn minnu kɛ, di a bɛ tromperie, a bɛ bandi. Dingɛ dɔ de bɛ dɔw bolo, u bɛ dingɛ in sen, o t'an ka jamana in kɔnɔ, a bɛ jamana min na an b'a dɔn, u bɛ dingɛ de sen ka tasuma mɛnɛ a kɔnɔ fo dingɛ in bɛ bilɛ. Ni dingɛ in bilɛna, i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw b'u bolo, u ye affaire dɔw kɛ ka fɛn dɔ mun o farikolo la, hali n'o donna tasuma in na, a tɛ fɛn k'a la. Sɛkul Islam Ibn Taymiyyah y'o fɔ. Yala mɔgɔ minnu tun bɛ burusu la, aw tun tɛ mɔgɔw dɔ ye yan n'u bɛ tasuma ko k'u yɛrɛ jali? Sɛkul Islam Ibn Taymiyyah ko, a ko mun ye ntori, ntori farikolo, n'i y'a ja ka mugu bɔ, iri dɔw bɛ kungo kɔnɔ la k'a n'o fara ɲɔgɔn kan, k'a don tulu la k'i farikolo mun n'a ye, fo ka t'i ko ni jikala ye k'a bɔ i la, tasuma t'i fari jali. U bɛ taa mɔgɔw dɔ, o de mun mɔgɔw dɔ la ka na n'o ye, k'o bɛɛ don dingɛ in kɔnɔ ka kunkolo to kɛnɛma. Sɔɔni u b'a bɔ ko an m'a ye tasuma ma fɛn k'a la. Ayiwa, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ tugu anw kɔ lahara, jahanaba t'i jali. Ayiwa, o bɛ don jama naloma in fana hakili la koyi. Nafolo de bɛ cɛ ka d'u ma sisan. A dɔw yɛrɛ bɛ sali bila yɛrɛ ko karamɔgɔ y'ale garanti ta, k'o banna. A dɔw yɛrɛ tɛ sali yɛrɛ, k'olu ka karamɔgɔ y'u ka garanti ta. E ta ye e ye arijanna s'a bolo de. Wari ɲini, a ye wari hakɛ min bila e k'o ɲini k'a d'a ma dɔrɔn, e ka taa banna, hali kana sali. O bɛ jamanaw dɔ la. Yan fana a b'u bolo yan, a dɔw bɛ yan ko n'u u salira e ka dɔrɔn, ee, aw ka su ye hɛrɛ sɔrɔ, a bɛ arijanna kɔnɔ. Karisa yɛrɛ de salira kan. Ciden salira mɔgɔ kan, Ala k'a bɔ, Ala ko a tigi bɛ jahanaba den bɛ duguma. Abdulayi ibn Ubay ibn Salul, ciden salira kan, Ala ko a bɛ jahanaba den bɛ duguma de. E mɔgɔ n'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ko n'o salira e ka dɔrɔn ko i donna arijanna kɔnɔ. Ciden salira mɔgɔw kan, u bɛ jahanaba kɔnɔ. Mɔgɔ n'a sɔrɔ aw bolo yan ko n'o salira mɔgɔ min kan, komi u n'o ye duwawu kɛ min ka su ye, k'o bɛ arijanna kɔnɔ. Arijanna ye de yan. Arijanna t'o ye koyi n balimaw. Baara de bɛ arijanna lase mɔgɔ ma. Nin ko sugu tɛ arijanna lase mɔgɔ ma dɛ. Donc a ka janto aw yɛrɛ la. Ni walijiya ko min filɛ jamana in kɔnɔ, walijiya kabila ko tɛ, bɔnsɔn ko tɛ. Walijiya tɛ cɛya la, a tɛ musoya la. Walijiya tɛ jɔnya la, a tɛ hɔrɔnya la. Walijiya tɛ denmisɛnninya la, a tɛ maakɔrɔbaya la. Waliju ye dɔrɔn mumina la ɲɛsiranyabaga. Ala k'an kɛ mumini ye, k'an kɛ Ala ɲɛsiranyabaga ye. Aw Ala ko lahumul busra fil hayati dunya, fil hayati dunya. A ko Ala ka waliju mumina ala ɲɛsiranyabagaw nisɔndiya b'u ye diɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ. Diɲɛ ɲɛnamaya in ka nisɔndiya ye mun ye? Harisa dɔ nana, dɔw ye ciden ɲininka. A ko mɔgɔ dɔ bɛ yen, e b'i dusukun kalasi k'i ka baaraw bɛɛ kɛ Ala kama. Mais o kɔfɛ mɔgɔw, Ala bɛ mɔgɔw bila u b'i tanu, k'a sɔrɔ e ka laɲini tɛ tanuni ɲɛ. Ciden ka tilka ajil busra lil mu'min. A ko nin ye mumini ka nisɔndiya telema de ye ni Ala y'a k'a ye diɲɛ. Aw mumini ka nisɔndiya filɛ, a dɔ filɛ nin ye. E b'i dusukun kalasi k'i ka baaraw kɛ Ala kama, i t'a fɛ mɔgɔ k'i tanu yɛrɛ dɛ, mais Ala bɛ a bila mɔgɔw nɛn kan, bɛɛ b'i kanu, bɛɛ b'i, mɔgɔw b'i kanu k'i tanu. Ciden ko busura min fɔra, a dɔ ye o ye. Nisɔndiya min fɔra ni Ala b'a k'i ye diɲɛ, a dɔ ye o ye. A dɔ ye mun ye? Ciden ko uriya salihatun yaraha almuslim aw tura lahu. Ciden ko diɲɛ ka busura, diɲɛ ka nisɔndiya ye mun ye? A ko sogo ɲuman. Sogo ɲuman, n'i yɛrɛ bɛ sogo in ye i yɛrɛ ye, ou bien ni mɔgɔ dɔ bɛ sogo ɲuman dɔ ye i ye. Ala ɲɛsiranyabaga, mumina ala ɲɛsiranyabaga, Ala ka sogo ɲuman dɔ e yira e yɛrɛ la, sogo la, ka ko dɔ yira i la sogo la, ka yira i la sogo la, misali la ko i bɛ arijanna kɔnɔ. O bɛ k'a yir'i la sogo la cogoya dɔ la ko Ala y'i kɔrɔta ka nin bonya k'i ye, ka nin karama k'i ye. N'i yɛrɛ ye sogo in ye, i yɛrɛ ye nin ye ka busura dɔ de diɲɛ kɔnɔ. A u bɛ mɔgɔ dɔw ka sogo in ye i ye, a karisa ne sogora e la dɛ, i bɛ jama de cɛ la ka mɔgɔw waaju, e bɛ jama de cɛ la ka mɔgɔw lakalan, ne sogora e la ko i bɛ arijanna de kɔnɔ. Ciden ko nin ye mumini ka busura dɔ de diɲɛ kɔnɔ. Wala ni i sogora mɔgɔ ɲuman don, n'i ye sogo ɲuman dɔ ye a ye, i sogora o la sa mɔ i k'o fɔ a ye ka nisɔndiya n'a ye. Mais n'i ye sogo jugu de ye ka taa a ma, i da di o la. Ni wulila ciden ko i ka tanga ɲini Ala k'i kisi sɛtanɛ tɔɔrɔ ma ani sogo jugu tɔɔrɔ siɲɛ 3 i numan na. Ɛwɔ, i ye sogo jugu ɲɛ k'i to kɛrɛ min kan, n'i ye duwawu fɔ i ka yɛlɛma kɛrɛ wɛrɛ kan, i kana baro bɔ mɔgɔ si ye, i k'i da di a la. A ti e tɔɔrɔ, a t'a tigi tɔɔrɔ. Mais n'i ye sogo ɲuman de ye mɔgɔ ye, o fɔ a ye. O ye mumini ka nisɔndiya teliman dɔ de ye diɲɛ kɔnɔ. Nin ye joli ye i ka nisɔndiya teliman diɲɛ kɔnɔ? Han, fila tɛ nin ye. Sabanan, Ala k'a k'i ye ka baara ɲumanw ni dusukunkalasi d'i ma i ka ɲɛnamaya kɔnɔ, ka bato ni baara ɲumanw kɛlen nɔgɔya i ye. Faridaw dili a cogo la, nafilaw dili, bato, ka i kɛ jogo ɲumantigi ye, fɛn o fɛn ye jogo lankolon ye, ka e yɛlɛma ka bɔ ka hari n'i yɛrɛ y'a laɲini don min ko i bɛ Ala sɔsɔ, Ala bɛ Ala ɲɛsiranɲɛ dɔ fili dusukun na k'i bɔ a la. Ni Ala ye nin kɛ jɔn min ye ka ɲɛnamaya kɔnɔ, nin fana i ka busura dɔ de. Nin ye nisɔndiya telima dɔ de ye ni Ala ka dɛmɛ b'i nɔfɛ, k'i ɲɛ, k'i jogo ɲɛ, ka bato nɔgɔya i ye, fɛn o fɛn ye jogo jugu ni jogo lankolon ye, k'i yɛlɛma ka bɔ o la. Nin ye busura dɔ de, nin tɛ 3 ye. Ɛw, i ka busura diɲɛ kɔnɔ, a naaninan, i ni bɔ wagati diɲɛ kɔnɔ. I ni bɔ wagati diɲɛ kɔnɔ. Ni malika minnu bɛna i ni minɛ, n'u u bɛ i nisɔndiya, n'a nana Ala ka aya la, inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taghafu wa la tahzanu wabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. I ni bɔtɔ fana, i ka busura dɔ ye mun ye diɲɛ kɔnɔ, malikaw, nɛɛma malikaw de bɛ gurupu gurupu jigin e kan. Ala ko mɔgɔ minnu ko anw tigi ye Ala de, o kɔfɛ o sabatira o kan, tatanazzalu alayhim almalaikatu, malikaw de bɛ gurupu gurupu jigin olu kan, alla taghafu, u b'a fɔ a kana sira dɛ, i ni bɛna bɔ bi, i bɛ taa lahara, mais i bɛ nin bɛ taa yɔrɔ min lahara, kana sira, a kana sira. Wala tahjanu, awa a kana dusu kasi fana dɛ, k'a fɔ n bɛ n denbaya to n kɔfɛ, n bɛ muso to n kɔfɛ, ne y'u ladɔnniya diinɛ de la, n denw y'u ladɔnniya diinɛ de la, u bɛ kɛ cogo di n kɔfɛ? Wala tahjanu, a bɛ min to aw kɔfɛ, a kana dusu kaso fana la, Ala bɛna o ɲɛnabɔ i kɔfɛ. Wabsiru bil jannati, u b'a fɔ wa a ye nisɔndiya ni arijanna ye, allati kuntum tu'adun, Ala ye arijanna min lahidu t'aw ye, n'a ko n'a ye baara ɲuman kɛ ko a b'aw don arijanna kɔnɔ, nisɔndiya n'o fana ye, i nin bɔra dɔrɔn a bɛ taa arijanna. Ala ka nin kan ye, i bɔtɔ diɲɛ kɔnɔ nin bɛ fɔ. O de y'a to nana Barra ibn Ajib nin ye aya de ye, a nana Barra ibn Ajib hadisa la, anna al-mu'mina idha hadarahu al-maut, ko ciden ko mumini ni saya nani ma, jahu malaikatu bidul wujuh bidu shiyab, ciden ko malikaw dɔ bɛ na i ma, i ɲɛw jɛlen de don, i finiw jɛlen de don. Faqalu, u b'a fɔ ukhruj ayyatuha ruhu tayyibatu, aa u b'a fɔ nin sɛnɛma bɔ ila rawhi wa rayhani, bɔ ka taa nɛɛma ma ani lafiya, wa rabbi khayr khadibani, i tigi Ala diminen t'i kɔrɔ bi. Fatakhruju min fammihi, ni nin fɔra nin ye, nin bɛ bɔ ni mumini in da ye, kama tasillu alqatratu min fammi siqai, a bɛ komi ni ji bɛ tonni ka bɔ ji foroko da fɛ cogo min. Gɛlɛya yɛrɛ tɛ, i nin bɛ bɔ ni da ye komi ji bɛ tonni ka bɔ ji foroko da ye cogo min. Nin ye u ka diɲɛ busura dɛ, Ala ka warijiw, mumini Ala ye sɛnɛbagaw, diɲɛ busura minnu b'o k'u ye, nisɔndiya ko minnu b'o k'u ye diɲɛ, o ye nin ye. Wa ma busurahum fil akhirati, mais u ka busura n'u ka nisɔndiya ye mun ye lahara? Fa kama qala, a bɛ komi ni Ala y'a fɔ cogo min, la yahjunuhum alfajawul akbar, Kiyama fana ni bɔra bɛɛ bɔra i ka kaburu kɔnɔ, jɔrɔko ni jatigɛ ko minnu bɛ kiyama kɛnɛ kan, o tɛ nin mumini ninnu jatigɛ. Jatigɛba min bɛ kiyama kɛnɛ kan, o tɛ olu jɔrɔ. Wa tatalaqahumul malaikatu, awa malikaw de bɛ to ka kunbɛn dɔrɔn, malikaw de bɛ to k'u kunbɛn. Haja yawmukum alladhi kuntum tu'adun, malikaw b'a f'u ma aw kana siran foyi ye, a kana jɔrɔ foyi ye, nin y'a ka don de, Ala ye don min lahidu t'aw ye mumini, o don de filɛ nin ye. Malikaw fana b'u nisɔndiya. Wa qala ta'ala, Ala ko masa min kɔrɔtalen don, yawma taral mu'minina wal mu'minati, a ko o don, kiyama don, i bɛ mumini cɛmanw ye ani mumini musomanw, yasha nuruhum bayna aydihim, u ka nɔɔrɔw a bɛ taama u ɲɛ dɛ, nɔɔrɔ de b'u ɲɛ, wa bi aymanihum, nɔɔrɔ b'u kini la.